صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم نعمتي نور الله محمد حبيب الله محمد تكي الله محمد الحمد لله الكائل في محكم تنزيله قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أمبدين تفسير فلا جبا وملكنا ملكو كاكاوفو كاولين من سانغني واتي أكو نيما دليلا تعالى تنو على من كاكا قرآن باكونا كو محمد أفوي نالا وتلاك فسامجانا كهينة كانغني سانجاوري تشكاين كتبا مكا فمنو فرانيونكا كيشيني نما كو نين الله فاكا كدافن لا سوهر مكا محمد كودو علي من تشراهينا كو صدافن بلا جلي biwajulu kena kono ambawla dunia kafo ambe Burkina Faso dugula mme wole ko wuro dara kasangani alakira babbangeli ni sonjali irali islamia de meton jagulba mbe jiya kono jamiya to ansarudin obulo faram mbe wuro dara kawfe lada do obulo ube ala barka da kena sigi ni nganya shin sedilu ujudi bangeli manyina tay lada timera ka be février kalo samba fla ani mugani woro al islamia jama'a kena sharia bara inundo na ni maba wole lo nka fuli kawnu ka bismillah kawu anga je ankulu sharia nyofe ami folo ka setigi ala barkala Salon antu mini kenen kan ka nyini ala fe ala ka sanwere irana ala yo jabi ka son aminu ye anye o sanwere soro no le nyina ye ambi ala fo ka barkala ni ka konyumalo sabura ani do ye kenesigi sante menuna ami yaram ne ko bi o do soma yelemara chekunda ekumi musokunda odo fana benno banara chekunda ikumi musokunda ami dugaw ke banambato ye ala ko bekenaya ala ko sego yerama minu soma yelemara ala ka hinawra ala ka yafauma aminu be alibi ala ka antimeninka ala ka antoninka amba nyini ala fe sanata o ala ka o kene wasaka temeninka Ami fori karangaran kaji anga sababura belebelema asayidi Sherif Usman Madan Haidara alemi sababu ye amblanin kenen sigirra ami fori segi minu ye Haidara lame nika labatu nika awaleya abi wale mi fe ko sramne ambo kelengelen bela jenufo moga ka durubini kenen sigirna kata far sogora ninkun barara na folora hakili nyumana ambo bela jenufo amba ora tijana president togora ni tijana din bela jeni togora kene dugu kono ya ko ka folita kadi na baga kenegelen bela jenima keren ma ambadu wanan sinji wonu e ansar ton din kenegelen bela jeni ka boyoro jan yoro surna ko ka bela jeni fo tijana togola ora katla ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ni kenen afolote ala kana ka labahi ala ka amme ka kenen signyon fa here chamana ka Allah subhanahu wa ta'ala deli anga jamana ala ka nyasuma hakli sigi ala ka di an kenegelen bela jenima anana herela ya rabbi ala ka bela jenima sigi herela wanga foliti comité musulman président togora mawarati comité musulman fait ka folikan lasin na ba kelengelen bela jenima naman sarfo ni kenen ga angara fitirma wali ala kan kishi fitirma wali man islamaw sabla ansar ba ga boya mi da dina nyamo kan vraiment antise ga ufu ga sa dana fanga fo kenen kan na ya fle anga imam baro kumbiya o kumba buya ka demba ya buya awa imam baro dayana buya matike imam sangare fana o kumba buya ka demba ya buya awa imam sangare dayana buya mati ni ya fle aye buya me soro shu na am se ga fa mo soro an fa nya donc ni ba yira ko ni ye buya yere le ni kanu yere le ko sami ka kaba femba fofo no na femi ya fofo ka kaba ora vraiment me foli do bela jedima anti bo kuma ko na fiew fa fana ka sa wonma fo ro dara as Ibrahim Traoré ami Ibrahim fo
vraiment mi fɛn fɛn na bi orodala kɔnɔ yan Ibrahim ka cɛsiri a n'a ka kɔnɔnangbɛya a n'a ka jija an b'o le la. Wala kɛnɛdugu de tɔgɔ la o ye anw mɔgɔ 5 délégué mɔgɔ 5 in kɔfɛ mɔgɔ mun bi yan kɛnɛdugu de tɔgɔ la a ka ca kojugu mais délégation bolo ma an y'o de fɔ nin cogo in na ora an bɛ a ɲini Ala fɛ sigi Ala ka kɛ hɛrɛ ye k'an laɲiniw dafa a kɔnɔ an bɛ fɔlɔ ka orodala dugutigi fo ka alimami bɛɛ lajɛlen fo ka nabaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan an b'an ka ɲɛmɔgɔ fo n'u de Lamini Kulubali vraiment a ye baara min kɛ anw fɛ san dama in kɔnɔna na an b'a fo ka waleɲuman dɔn ayiwa a n'a ka kɔmɔgɔw bɛɛ a ye san hakɛ min kɛ n'an ye baara la an b'a fo o kɔnɔ ka tila ka biro kura mɔgɔw fo Jamiyatul Ansarudine sira kan n'o ye Japon a n'a ka mɔgɔw ye an b'a ɲini Ala fɛ biro kura in Ala ka kɛ ka anw nafa an mako b'ara cogo min yarabi an ma Ala ka sɔn a ka kɛ ten o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ nin kɛnɛ in tigi bi su in na n'o ye Ibrahim ye an b'a fo an b'a fɔ ko Ibrahim Jan an ka fan fɛ n'an ma fɔ Ibrahim Jan a tɛ faamu an fɛ quoi ora an bɛ Ibrahim fo an ka karamɔgɔ bɔra sisan k'a fɔ ni kɔnɔjɛya don bɛɛ b'a dɔn Ibrahim ye mɔgɔ min ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama an b'a ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛ lafiya Ala k'o di Ibrahim ma an tɛ bɔ kuma na n'an ma an karamɔgɔ fo n'o ye ayiwa Cheikh Sherif Ousmane Madani Haidara ye ka sijan ni kɛnɛ ɲini Ala fɛ Ala k'o dan ma ola an sigila hɛrɛ la Ala ka wuli hɛrɛ la an kɛlen kɔ ka tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma an b'an sinsin ni Ala tɔgɔ barikama ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi lahara hinɛ kɛrɛkɛrɛlen tigi ka sɔli anw tigi Muhamadu kan ka sɔli takiyu kan ka sɔli makiyu kan madaniyu kan o kɔfɛ an tɛ ɲina an karamɔgɔ kɔ n'o ye alimul alama ye fahimul fahama shamsul sumusu ayatolahil uzma Seyd Sherif Ousmane Madani Haidara ka ɲini Ala fɛ Ala ka a mɛn an kɔrɔ Ala k'a tanga Ala kira bonya kosɔn sɔli ala Muhammadin o kɔfɛ ka hakɛto ɲini jama fɛ ka jama bɛɛ lajɛlen fo an nana hɛrɛ la Ala ka an wuli hɛrɛ la Ala ka an bɛɛ se an se yɔrɔw la o kɔfɛ n'an bɔra yen an jɔlen bɛ ni jankanw ka nɛndenw de ye k'a daminɛ jan dugutigi la a cɛkɔrɔbaw a musokɔrɔbaw a denmisɛnninw olu ka cikan don ko an kana lɔ kɛnɛ kan ka bɛɛ lajɛlen fo ko an nana hɛrɛ la Ala ka wuli hɛrɛ la ko Ala ka se n'an ɲuman ye kɛrɛnkɛrɛnya ma ko an ka orodalakanw bɛɛ fo ko fɔko ye ko ban ko depuis don min na an fa n'o ye Ustaz Ibrahim Traoré don min na a sen cunna yan ko orodalakanw y'a kunbɛn o y'a minɛ ko kala ma siɲɛ ko an ka o foli di orodalakanw bɛɛ lajɛlen ma ko ka dugawu b'aw ye ko hali bi ko sigi Ala k'a diya. Ayiwa an bɛ kuma taara FIB de tɔgɔra Fédération des Associations Islamiques du Burkina ni a kɛnɛdu ɲɛmɔgɔba ye Idrissa Traoré ko ka foli nabaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma denmisɛn ka fara maakɔrɔba kan k'a fɔ ni sigi ye FIB ka laɲini dɔ ye sabula laɲini foyi tɛ FIB fɛ silamɛw ka don da kelen ka bɔ da kelen o tamasiyɛn dɔw de ye nin o tuma Ala deli ya Rabi Ala ka silamɛw don da kelen ka bɔ da kelen o tɛmɛlen kɔ an sigilen bɛ kɛnɛ min kan silamɛya ka bariya kɛnɛ ayiwa don da kelen ka bɔ da kelen kɛnɛ don o kɔfɛ tugun laɲini min sigi na o ye ninyɔrɔ sɔrɔ de Ala kira la sabula nin ɲɛnamaya kɔnɔ maa ma n'i ma ninyɔrɔ sɔrɔ Ala kira la lahara ninyɔrɔ t'i bolo o tuma Ala deli ya Rabi Ala ka ninyɔrɔ d'a ma Ala kira la ayiwa a fɔra ka tɛmɛ ko nin t'i sigi san fɔlɔ ye an bɛ Ala deli ya Rabi Ala ka nin k'a laban ye ayiwa Ala ka san nataw Ala k'a ɲɛ ka tɛmɛ nin kan ka bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kan kira ka mawuludu kɛnɛ ya Rabbi Ala ka hɛrɛ an bɛɛ lajɛlen ye i nana yan i natɔ min bɛ sɔrɔ i segintɔlaw ka na i sɔrɔ ka segin k'a fɔ an karamɔgɔ Jan Burama ye ko a ni su n dɔnna ko nin dɔ in bɛ se ka kɔn bi ɲɛ ora an bɛna foli di naba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma
an bobokanw fo kɛnɛ nin kan an banzɔnkanw fo sikɔlakanw bi yan sɛnfarakanw bi yan kɛnɛdugu muma bɛɛ bi yan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛdugu bɛɛ lajɛlen fo o bɛn'a kan ka denbaya kalifa an ma an b'o fo k'o waleɲuman dɔn sabula anw nisɔn ka di bisu in na kosɛbɛ an b'aw fo k'a barika la o tɛmɛlen kɔ an bɛna an ka karamɔgɔ fo min usaz mualim el haj jan ibrahim tarawele an b'a fo k'a tarawele k'a ni kɔnɔna gɛya k'a ni ce kunu k'a ni ce bi k'a ni ce sini fɛnɛ an b'a fo a n'a ka kɔnɔna gɛya ni ibrahim jan tarawele i haidara de ye sabula haidara b'a fɛ fɛn nin ka kɛ cogo min a b'o sira de kan yarabi sijan nafama ala k'o d'an ma an karamɔgɔbaw bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ mun ye kɛnɛ nin sɔrɔ an b'o fo mun ma sɔrɔ an b'o fo usaz mualim alasan tarawele banzɔn a fari man di ala ka lafiyaw di an ka karamɔgɔba lo an b'a fo k'a waleɲuman dɔn o tɛmɛlen kɔ bobo mualimatu yi wajulu kɛ yan an b'o fo k'o waleɲuman dɔn ala k'an n'o dɛmɛ kiraba yɛrɛ bonya kosɔn sɔli ala muhammadin nani ngana ebe munu nani farban kɛra sababu ma yan so amuna kɛ degu diga ala ka degu nu be wuli do mu muna kɛ yan kɛnɛ kan ala ka jabi be ma ala ka jabi an ka jamana be ma ala ka jabi afrique be ma kɛngɛrɛ ma ala ka jabi ayesi jamana sabani be ye ala ka jamana suma gbɛlɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ ala ka a bɛɛ ban an bɛ an ka tɔndenw fo n'u ka waleɲuman dɔn waleyaw ye k'an kɛ parrain ye kɛnɛ nin kan kɛnɛ nin bonya nin de ɲɔgɔnna man kan ni a denfaya ye olu ye o yɛrɛ ka bonya de yira sani ne ka bonya tɛ o ka waleya nin o y'a yira de k'a fɔ olu hakili bɛ kunun na o man kɛ piyɛsi kɔrɔ bɔlen moto kɔnɔ ka fili ɲaman fili yɔrɔ la o ye kunun miiri le o le y'o bila ni waleya ɲuman na ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ ka ɲini ala fɛ ala min ye an jɛrɛ kɛnɛ in kan an mako bɛ min na n'o ye hɛrɛ ye ala ka kɛnɛ nin jama bɛɛ sɔn hɛrɛ la o yɛrɛ ma sigi ni min ye an bɛ tila ka silamɛ cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ kan ka dugawuba kɛ o ye ka tila ka dugawu ɲini o fɛ o tɛmɛlen kɔ an b'an ka bureau international fo ka seya fo ka bureau national fo ka sous-section fo ka comité fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ nin kɔnɔ an b'a bɛɛ fo ni ka barakada kɛ o bɛɛ lajɛlen ye o tɛmɛlen kɔ an b'an ka karamɔgɔw fo olu minnu ye silamɛya tu tigɛbaaw ye an b'a bɛɛ fo ni ka dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye ka ɲini ala fɛ ala k'o wasa ala k'an kɛ tiɲɛtigiw ye an b'a ɲini ala ta'ala fɛ ala k'an ka jamana ninnu lafiya degu minnu b'a kɔnɔ a degu bɛɛ wuli b'a ye se tigi ala ye ala k'a degu bɛɛ lajɛlen wuli k'a kɛ an sago ye ala k'an kɛ jamana den kelen ye ala k'an kɛ jamana kelen ye ala k'an kɛ ŋaniya kelen ye o tɛmɛlen kɔ an b'an ka sababu ɲuman fo ni ale de ye Asɛk Sirif Usman Madan Haidara cɛ kelen tɔgɔ caman ni mɔgɔ min tɔgɔ fɔra i bɛ se ka silamɛya jɔlen ye i kɔrɔ o la an bɛ dugawuba k'a ye k'a ɲini ala fɛ a bɛ dugawu min kɛ dunya ye ala k'a minɛ dunya ye a bɛ dugawu minnu kɛ silamɛw ye ala k'a minɛ silamɛw ye a bɛ dugawu minnu kɛ an ka jamanaw ɲɛsuma na ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ a n'a ka denbayaw ala k'o kɔlɔsi ala k'o tanga ala ka o juguw wayibani k'o labila ala ka doniba da an karamɔgɔ juguw kan min b'o ɲina an n'a kɔ ana caman bɛ ala ta'ala fɛ ala ka yira na si ani kɛnɛya ani lafiya ala ka jamana ninnu ala k'o basigi ala k'an yɛrɛ basigi ala ka hakilisigi d'an ma ala kana sigiyɔrɔ caca ma mɔludu ala k'a jidi o tuma na n'a ka di mɔgɔ min ye ka mɔludu kɛ n'a ma di ye yɛrɛ ye k'a kɛ n'i y'a kɛ i b'a nafa sɔrɔ n'i m'a kɛ yɛrɛ i b'a nafa sɔrɔ o tuma na an bɛ buran fo ka waleɲuman dɔn an sigilen don mawludu kɛnɛ le kan
o mawludu o bi ɲɛsin jɔn de ma o le ye an kuntigi muhamadu sallallahu alaihi wasallam o la alakira nɛɛma ni kisi b'a ma a ka waati ra sahabacɛ dɔ ye a ɲininka o sahabacɛ in ko yala kiyama jɔ bɛ kɛ waati jumɛn na alakira ye sahabacɛ ɲininka ko a bɛ ka mun labɛn de kɛ kiyama jɔ kɛnɛ kunbɛli ɲa sahabacɛ in ko kira ma ko ale ye ala n'a kira kanu le labɛn ka taa kiyama jɔ kɛnɛ kɛ n'o ye o la alakira jaabi nɛɛma ni kisi b'a ma ko jɔn min ni mɔgɔ le kiyama jɔ kɛnɛ kan i ye mɔgɔ min kanu o la an dalen b'a la nin kɛnɛ labɛn min ye nin ye ni ala sɔnna ma an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alakira gɛrɛfɛ sigira lahara jɔ lo o la an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ lajɛlen baraka la ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman lɔn nin kɛra wasa ye nin kɛra kunkɔrɔta ye an ka silamɛ diinɛ kɔnɔ alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni ye kira jɔ nin kɛnɛ in kan vraiment tɔ ti to a bolo nisɔndiyara sabu n'an ye silamɛya daminɛ cogo lajɛ ni degun ye ani gɛlɛya ani ɲani ka na tila k'a ye bi silamɛya bɛ organisera silamɛw bolo k'a valoriser vraiment o ye ala tando ba le ye ala n'a ka mɛlɛkɛw o bɛ foli di silamɛ bɛɛ ma nin kɛnɛ in kan o la an ma deli Alahu Taala fɛ kira kanu min ye an sigi nin kɛnɛ in kan mɔgɔ mɔgɔ nana nin kɛnɛ in kan an ma deli Alahu Taala fɛ ala k'an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka haminako nɔgɔya an ka hami dogoni a n'a bangeni min bɛ se ka ɲɛfɔ ani min yɛrɛ tɛ se ka ɲɛfɔ min bɛ bɛn ala sago ma ala k'a dilan an ye min tɛ bɛn ala sago ma yarabi ala k'a falen ni ala sago ye an balakaw an b'o fo k'o barakala k'o waleɲuman lɔn vraiment silamɛya diinɛ a drapeau kɔrɔtara ni an balakaw le ye kabi silamɛya diinɛ kun fɔlɔ la maa fɔlɔ min ye alakira dɛmɛ ni silamɛya diinɛ in na o ye an ba Khadijatul Kubra le ye wa maa fɔlɔ min fana seediyara silamɛya diinɛ in nɔfɛ o le ye an ba Sumayya ye o la an ma deli setigi ala fɛ an baw o bɔra cogo min na ka se ka na kira ka kɛnɛ kunkɔrɔta ka wasa o ka hami ye min ye o ka denbayara yarabi ala k'o hami nɔgɔyaw ye ala ye bonya min di an ba Khadijata ma a ye bonya min di an ba Sumayya ma yarabi ala k'o bonya ɲɔgɔnna d'o ma ka an faw fo a n'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ani mɔgɔ mɔgɔ nana kɛnɛ in kan vraiment ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la o la an bɛ dugawu kɛ an ka autoritéw ye olu minnu bɛ an kɔrɔsira su ni tile kɛrɛnkɛrɛnnenya ma nin kɛnɛ in kan Orodara kɔnɔ kɛnɛdugu mara la Burkina Faso an bɛ dugawu kɛ o bɛɛ lajɛlen yarabi ala k'o tanga ala k'o tanga ala k'o tanga n'o bɔra ala k'o bɔ ni hɛrɛ ye n'o bɛ sigi ala k'o sigi ni hɛrɛ ye ala ka juguw ɲɛfin o ma ala ka juguw ɲɛfin o ma an ka jamana ɲɛmɔgɔba n'o ye kapitɛni ye yarabi ala k'a fanga se ala kana dɛsɛ jamana saba min bɛ ka bolo don ɲɔgɔn bolo an ma ɲini Alahu Taala fɛ jamana saba ala ka baraka dora ala k'o se ala kana'o dɛsɛ ala kira jati hɔrɔma kosɔn n'an bɔra yen an bɛ jamiyatu ansɔr diini mɔgɔw fo k'a daminɛ a ɲɛmɔgɔbaw la ka taa se a kɔmɔgɔw ma an b'o bɛɛ lajɛlen fo jamiyatu ansɔr diini n'i b'a fɛ ka silamɛya filɛ k'a ladege ni jogo ɲumanya ye ni ladabuya ye i ka jamiyatu ansɔr diini mɔgɔ i k'o lajɛ wallahi siga foyi t'a la n'i y'olu lajɛ i dusu bɛ fa ni silamɛya diinɛ ye wa silamɛya kanu bɛ don i dusukun na ka sababuya kɛ Alahu subhanahu wa ta'ala a ye fɛn dɔ fɔ kuranɛ na a ko ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amru minkum ko ka Alahu Taala bato ka alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam k'a ka sunna ɲɛnamaya ka ɲɛmɔgɔw bonya ala y'o min fɔ kuranɛ na jamiyatu ansɔr diini mɔgɔw olu bɛ k'o baara kɛ o la a foni n'o danti foli min na
o cɛsiri an'o jija min bɛ yen yarabi ala ka caman fara kan. Nabaga kelen-kelen bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ sen ye kɛnɛ sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ bɛɛ nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ segin hɛrɛ la ka dugawu kɛ an bɛ jamana min yɛrɛ kɔnɔ ala ka basigi degun b'an ka jamana kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka degun ninnu wuli an ka faamaw ala k'o dɛmɛ ala ka doni juguw cɛ ala k'o k'a ka alaya kosɔn kira bonya kosɔn sɔli ala muhamad k'an karamɔgɔ fo ale min kɛra nin kɛnɛ sababu ye Bahauddin, Kemaluddin, Shihabuddin, Nuruddin, Ase Sharif, Usman Madan Haidara. Ale karamɔgɔ min kɛra sababu ye karamɔgɔ bɛ sigi bɛɛ b'a kanu bɛɛ ka kuma o kɛra sirifu sababu de ye n'o tɛ n'i ye karamɔgɔ sigi kɛnɛ kan hali dɔ t'a fɛ dɔ ka ye mais ala sɔnna ala ni Ase Sharif, Usman Madan bɛ sigi kan bɛɛ b'a fɛ karisa de ka micro minɛ ka wajulu kɛ an bɛ dugawu k'an karamɔgɔ ye k'a ɲini ala fɛ si ani kɛnɛya ala k'a di an ma an bɛ dugawu kɛ bɛɛ de ye kɛnɛ in dugawu bi jaabi ka d'a kan ala jɔnw de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ala ka maabaw caman bi kɛnɛ kan an ka alimamibaw n'an ka karamɔgɔbaw bi kɛnɛ kan siga t'a la ni min fɔra yan dugawu in ti bɛn. An ka lasilikɛla an karamɔgɔ Ustazul Fadil Ibrahim Tarawele Jamiat Ansarudin lasilikɛlaba don a ye lasilikan ye nin kɛnɛ in kɔnɔ min b'an su ka kɛ Muhamadul Mustafa yɛrɛ kanu a n'a bonyali kan an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Vraiment an nisɔndiyara mawuludu waaso a banna président Kulubali mawuludu diya ye adamadenw ka kuma ta ka di ɲɔgɔn ma o kɛra yan mawuludu diya ye ka ɲɔgɔn barika da ala ko la in shakartum la azidannakum wala in kafartum in azabi la shadid ala te wanso ala te tɔgɔɲina a ti yɛrɛ kɛ a ko ŋena ala ye hɛrɛ kɛ jɔn ye n'i y'a dɔn ka ala barika da ko a bɛ dɔ fara kan o ye kuranahaya nin kɔrɔ ye mais laɲini min b'a la ala b'a fɛ k'a kalan pratiquement faamuyali ɲɛ kɛnɛ kan kolokolo ɲɛŋɛ ne tɛ ala ye nka n bɛ e min ye président Kulubali ko ne ye hɛrɛ kɛ ne ye n kana ɲinɛ a kɔ ne ma ɲinɛ a kɔ président i fari tɛ faga i ka ɲuman kɛra nka ne ni ɲinɛ n'a kɔ e ye ɲuman kɛ ne ye ne y'a sara juguman na i y'a kɛ nin na ale y'a sara juguman na i b'a fɛ ka ɲuman kɛ mɔgɔ dɔ ye e yɛrɛ bɛ siran ala ka n'a kisi ka bɔ o ma vraiment an nisɔndiyara k'an bamusow bɛɛ fo thème min bɛ a denkɛ n'a ka garibucɛ bolo o le ye jamanaden ɲuman de ko ka go ala ye ala banna jamanaden ɲuman na ka tila ka jamanadenw ban jamanaden ɲuman na ala y'o jate kira fɛ kira y'a fɔ mɔgɔ fɛ mɔgɔ 17 bɛ yen ko ala bannen bɛ o mɔgɔ 17 la ka jamanadenw ban o la k'aw sigiɲɔgɔnw ban o la k'aw kɔ tiɲɛ k'aw ɲɛ tiɲɛ k'aw kɔ tiɲɛ ko n tɛ fɛn ɲuman bɔ o kɔfɛ an y'o fɛn 17 hali n'a ma se ka ban ala mana min nɔgɔya an b'o d'a ma o la an bɛna ɲini an karamɔgɔ a Seyid Alhaji Ibrahim Sure arabu dictionnaire an bɛna na kolo to a bolo a k'an dɛmɛ ne kolo naamu Sheikh Bismillahirrahmanirrahim a ko an bɛ an sinji ne foroba ala tɔgɔ ye masa min y'a daminɛ n'o b'a laban a ko ka nɛɛma ni kisi ka ɲini danfɛn yɔrɔ sɔrɔ hɛrɛma fɛ a n'a somɔgɔ a ko jamakulu 17 bɛ yen a ko ala y'o kɔn ala banna o la ala ye jamanaden sɛbɛnw bɛɛ ban o la ala y'o tigɛ ka bɔ a ka hinɛ la a ko na ala ka hinɛ tɛ s'a ma a tɛ se a kɔ ma a ko ala t'o filɛ ni hinɛ ka filɛli ye ala y'i baraka bɔ o ka kɔra ka baraka bɔ o ka baara la na a ko i ka dɔn tigitigi ko a fɔlɔ ala ye baraka bɔ o la ka baraka bɔ o kɔra a t'o ka batum la a t'o ka ladiriya la ko
alla ye jugu su ka bila o kɔra alla ye o dɔgɔya alla bana a t'o ka alla wele jaabi e k'i tulo ma da ne ba ne dɔgɔ e k'a lamɛn ne bɛ nin na wa i bɛ nin na wa n'an b'ara an kan ka mun kɛ ka bɔ a la na a ko a fɔlɔ nin ka bon dɛ a ko a fɔlɔ ala bana maa minnu n'a jamakulu fɔlɔ k'olu ye maa ye maa min y'a faso janfa maa min y'a faso janfa k'a ka wolodugu janfa k'a ka province janfa k'a ka société janfa ko maa o maa kɛra k'a ka société janfa k'a ka jamana janfa k'a wolodugu janfa ko ala bana o la ka adamadenw ban o tigi la silamɛw sɛgɛn ɲuman bɛ bi ɲɛnamaya kɔnɔ an bɛ degun jumɛn na bi faso janfa wolodugu janfa a bɛɛ dun n tɛ maa si ka hɛrɛ fɛ ne yɛrɛ tɛ a ko maa min y'a ka province janfa wa mughishuhu ani maa min yɛrɛ fana kɛra ka jugu bisimila e ka faso kɔnɔ ka jugu bisimila e ka société kɔnɔ ka société tiɲɛ k'i ka jamana tiɲɛ ala ko na ala tɛ o jamakulu fɛ ba ala tɛ o minnu fɛ n k'i ɲininka jamanaden ɲuman bɛ o fɛ jamanaden ɲuman bɛ o fɛ kuma jɔyɔrɔ ka bon ala ka ne na aw kɛ kuma ɲuman mɛnlaw ye tulo kunna di fɛ parce que i ɲɛ bɛ jamana janfa faso janfa société janfa i ɲɛ b'a fɛn o fɛn na kuma kolon de y'a tigi tiɲɛ ora jeunes fasoden ɲuman aw ka dɔn an kana faso nin janfa i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ tɔgɔ min bɛ e kan ni o ye tɔgɔ fɔlɔ ye ka kɔn e dingoli tɔgɔ ɲɛ o ye burukina bɛɛ de ye burukina bɛɛ de bɛ fɔ i kan i mana taa jamana o jamana na ora ni burukina nin ɲɛna anw ka jamana lɔ ni burukina nin ma ɲɛ jamana wɛrɛ t'anw bolo maa si tɛ se ka burukina nin tiɲɛ fana fo na anw y'an faso janfa jeunes ora ala kana to an b'an faso janfa ora an b'an to yan ka tenindolaw fo k'an to yan ka VDPw fo k'an to yan ka service renseignement fo k'an to yan marafa tɛ ni i min bolo n'an bɛla ka miiri ne jamana nin ka kisi n'an ka sociétéw ka ɲɛtaga ye yarabi an ma ɲini ala fɛ ala k'an fato faso kanu o kosɔn alakira mamadu a ko hubul watanu minal iman a ko faso kanu a ko o ye limaniya dɔ ja ne maa min ma faso kanu maa min ma hɛrɛ kanu n'a faso ye maa min ma hɛrɛ kanu n'a fasodenw ye ja limaniya tɛ o la limaniya tɛ maa min na silamɛ tɛ ko u y'a fɔlɔ alakira mamadu sallallahu alaihi wasallam laysa minna man khana bil amana a ko maa tɛ silamɛw dɔ ye maa tɛ fasoden ɲumanw dɔ ye maa min ye danaya janfa danaya taara ka kalifa i min ma société o société la jamana kɔnɔ service bonda la adamadenw ye o ka danaya ta ka kalifa ma ko ye danaya tiɲɛ kira ko o tɛ fasoden ɲuman ye o tɛ silamɛ ye ɔ n balimacɛ e bɛ di ne bɛ cogo di ko o y'a fɔlɔ ye ala bana maa minnu na ko o y'a mɔgɔ fɔlɔ ye e k'i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ i b'a la wa i t'a la na wa qala aydan الأمانة تجلب الغنى والخيانة تجلب الفقر a ko i ka dɔn a ko danaya le ye gɛrɛsɛ sɔrɔli sababu danaya le ye nafolo sɔrɔli sababu ko danaya dara maa o maa kan danaya sɔrɔlen kɔfɛ ko o le ye gɛrɛsɛ sababu ye silamɛw danaya ka gɛlɛn a ka kunna ni jala ye nka danaya ka timinɛli ye nka danaya ye fɛn ye i kɔrɔsi ni danaya taara i kan kana to danaya ka wuri ka bɔ i kan ni danaya tiɲɛna i bolo faso kɔnɔ ni danaya tiɲɛna i bolo a ka société la ni danaya tiɲɛna i bolo furuso kɔnɔ i kɔrɔsi o danaya sɔrɔ man di hali n'i sigira ka kɛ danamɔgɔ ye danaya ka da i kan a bɛ gɛlɛya
mben fara doni ite o ye papier ra jama nga aw ɲininge misalulo ite o ye papier ra nden jama kafu b'i fɛ i balimamusow nana olu bɛɛ sigilen i sigiɲɔgɔn nana yɛn'a ka sɔmi kuraba feerela nana bɔ a kan ko kurabaw bɛ yen e ye kuraba duzɛni kelen san i y'a san minnu ɲɛna o b'a jigiya ko i bɛ taa mun kɛ n'a ye ko i bɛ taa tila i balimamusow cɛ n b'a fɛ ka danaya yɔrɔ dɔ fɔ i fɛ mɛ a ka tilera don waati sera kuraba kura minnu sanna an ɲɛna o bɔra ni malo zami ye jɛgɛ yiranin bilani b'a kan ka na bila ko jama a ye gɛrɛ ko an ka dumuni kɛ k'o tɛgɛ ko ji filɛ jɔn de bɛ taa dumuni kɛ kuraba kɔnɔ jɔn a k'a tigɛ kɔrɔ wala mɛ kuraba kura min sanna aw ɲɛna sisan n ka ɲininka banakɔtaa kɛra la wa mɛ mun ye mɔgɔ ban kuraba kura kɔnɔna dumuni na ka da kan tɔgɔ kɔrɔ min bɛ kuraba kan ko a tɛ baara wɛrɛ kɛ ni ɲamana taga ye o danaya min tani bɛ ka bɔ a kan ko a tɛ baara wɛrɛ kɛ ni ɲamana taga ye o de ye kuraba kura kunna goya ɔ n'i faso jafa k'i ka société jafa k'i ka furu jafa k'i jɛɲɔgɔn jafa hali n'i nana danaya milan ta ka danaya fini dɔ tiɲɛ yɛrɛ ye min ye danaya baliya min ye kuraba kɔrɔ tɔgɔ ye kuraba kura mango sa hali ni danaya sigira e ka maa tɛ dayira bilen i cɛsiri i ka baarayɔrɔ la danaya min taara e kan ka n'a tiɲɛ an ma ɲinɛ ala fɛ ala k'an ne sababa bɛn a ko nka i ka dɔn a ko janfa maa min bɛ janfa kɛ ko janfa kɔ laban ye juma ye a bɛ fantanya se ma ka fantanya se i kɔ ma k'i lanɔgɔ k'i kɔ lanɔgɔ hali ni den kɛra maa sɛbɛ ye mɔgɔ bɛ ɲuguara ko a bɛ fantanya sabati lu kɔnɔ ni maa min ye janfa k'a taa n'a ye a b'i yɛrɛ kɔ tiɲɛ k'i kɔ laban tiɲɛ maabaya kɔfɛ maa ni ko janfa bɛ o se i ma i hakili jagabɔ maa fɛn o fɛn y'an faso janfa maa fɛn o fɛn ye société janfa hali n'a ye nafolo sɔrɔ don dɔ nafolo bɛ to a bolo a yɛrɛ bɛ dɔgɔya a tɛgɛ tɛ se a ka nafolo ma a bɛ dɔgɔya a tɛgɛ tɛ se a ka nafolo ma ka da fa janfa kɔ laban ye dɔgɔya ni gɔmɔ jasilen ko janfa kɔgɔli ye o ye nge danaya mɔgɔ suturalen tɛ lebu danaya mɔgɔ bonyanin tɛ dɔgɔya danaya ka mɔgɔ ɲasumalen tɛ ɲagba naam tabi waati kɔrɔ a ko a filanan ala bana jamakulu 17 a filanan naam a ko maa min y'a faso tɔɲɔ maa min y'a faso tɔɲɔ ko ala bana o tigira maa min y'a faso tɔɲɔ ani maa min ye dan sago a faso kan n'u fila dɛnnen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ kelen tɛ kulubali mɔgɔ dɔ b'a a y'a faso tɔɲɔ faso ye danaya min d'a kan a bilara ka taa faso kunkan fɛn o fɛn na min dira ko kana faso dilan n'a ye a ye dɔ tigɛra ale ye faso tɔɲɔ mɛ maa min ye dan sago faso kan a faso ye danaya da kan ka bila ka taa diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn na faso kun ka nafa fɛn min taara sɔrɔ a ma na n'a si ye a y'a bɛɛ kɛ a ta ye ale le ye dan sago faso kan o fana tɔɲɔni ka bon ne tɔɲɔni min ye dɔ tigɛ a la o kosɔn kapitɛni ko nin burukina nin ko fantan jamana tɛ faso tɔɲɔlaw le cayara faso janfalaw le cayara dansagolaw faso kan o le cayara o le ye farafinna sɛgɛn wara burukina bɛɛ anw ye jamakisɛ min sɔrɔ bɛɛ ka miiri ne faso nin ka ɲɛtaga ye bɛɛ ka miiri ne faso nin ka ɲɛsuma ye n'an y'o miiri ka ban ala yɛrɛ bɛ k'anw dɛmɛbaa ye in tansurullaha yansurukum ni miirila ni ala ka dɛmɛ ala ko a bɛ i dɛmɛ ni min ma jɔn i yɛrɛ la jɔn yɛrɛ ye kara ye yɛrɛ bɛ ala k'an kɛ fasoden ɲuman ye a ko ka dan sago i ka wolodugu kan ani ka province kan ani yɛrɛ ka jamana kan ko o le ye ala bana jamakulu filanan min na ko o ye o ye dɔnnibaa ni a ye kuranɛ haya fara kan na a ko sitigi ala kumana jamanadenw fɛ adamadenw fɛ a ko adamadenw aw ka dɔn ale sitigi ala ya aw ɲamari ni ladiriya ye ayiwa ala y'a ka sankolo jɔ ni ladiriya ye a y'a ka dugukolo fɛnsɛn ni ladiriya ye
a y'a ka baara bɛ kɛ ne ladiriya ala ye ladiri a ɲini mɔgɔ fɛ k'o ka kɛ ladiri ye société kɔnɔ furu kɔnɔ jɛɲɔgɔnya kɔnɔ min ɲinina mɔgɔ fɛ k'o ka kɛ ladiri ye na a ko a k'a ka masuruyamɔgɔ ka hakɛ i ni maa o maa mana jɛ a kɔrɔsi a ka hakɛ ni ye min ye ka n'a tɔɲɔ k'a ka hakɛ dun ni hɛrɛ sɔrɔ kana miiri ni i kelen ye i ka jamanadenw lafiya n'a ye ne bɛ ne hakili jigin Kulubali setigi dɔ la ala ye se k'a ye a ye dugu boulangerie buru dilanyɔrɔ a taara ka san 1 wari financer k'o ka to ka buru tila fantanw fɛ ka don a ka dugu sugufeerela wayo ka taa san 1 wari sara waye fɛn o fɛn i bɛ bɛnkɛ hakɛ jumɛn faga ka bɛɛ wari sara o ka tila fantanw fɛ mais ale waritigi yɛrɛ mɔgɔ t'a ka ko kɛta ye don dɔ sugufiyɛ da fɛ ani dugu jeune dɔw ye ɲɔgɔn koro o ko nin waritigi in tigɛ ka gɛlɛn o y'a tufa ka taa kɔlɔ ma k'a yige a ko i tigɛ ka gɛlɛn kojugu dibi ala ye k'i sitigi ye i ma hinɛ mɔgɔ la u y'a yigi k'a bila a ma kuma a taara ala sɔnna san 1 san 2 a fatura san min na dibi o kalo fɔlɔ buru tilala y'a ka buru tigɛ o kalo 1 ni sugu tilala y'a ka sugu tigɛ o gɛrɛla o la ka o ɲininka ko mun de kɛra aw tun bɛ mɔgɔ servi n'a ka buru ka mɔgɔ servi n'a ka sugu ye mais mun de kɛra a ko waritigi min sara ale waritigi nin bɛ san 1 wari sara an ka sugu di ala ka danfɛnw ma an ka buru dilan mɔgɔ fɛ ale sara waritigi si ma se ka jɔ a jɔyɔrɔ o kosɔn anw t'an ka buru di gansan an t'an ka sugu di gansan wa ala jɔnw caman bɛ Burukina nafolotigiw la ka nafolo ta ka capitaine dɛmɛ jamana ka se ka jɔ o jeunes caman bɛ yen ka dɔrɔmɛ 1 tigɛ o ka sara la jamana ka se ka jɔ yarabi a yafara ka nafolo min kɔ ala k'a ka diɲɛ n'a ka lahara dilan n'a ye an ka kɛ an faso nin fɛ o de ye yɛrɛma hɔrɔnya de a ko ala tigitigi ala y'a ɲini k'i ka masuruyamɔgɔ i ka sɔn a ka hakɛ la o sigiɲɔgɔnya hakɛ taara se hali i ne maa min bɛ dɔn transporteur mun bɛ la ka se bɔ a ye temps min kɛ i bɛna ɲininka yara a ka hakɛ min bɛ la kɔni i ma tɔɔrɔ jɔn bɛ ɲininka ninnu kelen kelen bɛɛ la ala ko wa yanha anil fahsha'i wal munkar a ka tila ka mɔgɔw wele ka mɔgɔw bali ka bɔ ko tiɲɛniw ma tiɲɛni min fahsha'i ye fɛn ye ni i kelen y'a kɛ a b'i ka faso kuma sɔrɔ k'i masaw kuma sɔrɔ k'o de ye fahsha'i ye wal munkar ani ko min a kɔni lɔgɔ ye ni yera la a b'i ka bonya lagosi k'i ka faso bonya lagosi ya'izukum na ala b'aw waazo la'alakum ni nin kuma ninnu ta ka sigira aw faso de ɲumanw ye tazakkaruna a bɛna miirina a faso ye a bɛna miirina a sinjiw ye a bɛna miirina a yɛrɛbakun ka kisi ye ne nin fɔra kuma ɲuman ninnu tora ka taa ka sigi aw hakili la ko a bɛna janto a ka société la n bɛ société min na a kana se ka tiɲɛ ni société nin ma tiɲɛ ne ka dahirimɛ bɛ sɔrɔ a la nka ni i y'a bɛɛ tiɲɛ yɔrɔnin kelen haya a bɛ kɛ tɔɔrɔ ye ka sigi ni ka denbaya ma ala ka ne na aw kunnadiya waati bɛrɛ t'an bolo n'an ta bi o a ko a sabanan a ko maa min ma miirina faso dɛmɛ fo ale bɛ miirina faso dafiri ye a ko ala ko ale banna o la ani maa min bɛ tiɲɛni ɲini ka ɲɛsin a faso ma ka tiɲɛnikɛlaw bisimila a faso kɔnɔ ka tiɲɛnikɛlaw dɛmɛ a ka société kɔnɔ ka tiɲɛnikɛlaw lamɛn a ka furuso kɔnɔ ala ko ale ala banna o jamakulu la o y'a a sabanan ye a n'a ka wolodugu ka tiɲɛnikɛlaw bisimila a ka wolodugu la ka o bisimila a ka province la ala ko ale ala banna o jamakulu la na ko sitigi ala kumana kuranɛ kɔnɔ a ko ala y'a ɲini aw fɛ aw kana tiɲɛni ɲini dugukolo sanfɛ na aw ye tiɲɛni propagé dugukolo sanfɛ ni dugukolo tiɲɛna aw ka sigiyɔrɔ tiɲɛna a ko aw ɲɛsuma yɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ ɲuman ye ko adamaden ɲuman a ma fɔ silamɛ da adamaden ɲuman kelen kelen bɛɛ ko i kana tiɲɛni ɲini ni i faso ye i kana tiɲɛni ɲini ni i sigiyɔrɔ ye i kana tiɲɛni ɲini ni i wolodugu ye bɛɛ ka ɲuman miiri ni i wolodugu ni i faso ni i ka sigiyɔrɔ ye
ko akana o ke dogolo kan ko inna allaha ko sitiga ala la yuhibbu al mufsidin ala te tianin kela kanu ate tianin kela kodla ala te o ke fiyo ko ya sabana na namu ako arabi akwa nanina sariqu watanihi ako faso sunyalaw mami ba faso sunya mami ba ka suzote sunya mami ba ka furusu sunya ko ala ko nanina yoye mao maka barada kera niye ko ala bana wora nam mubsidu qaryatihi wa baladihi o ane ki ifaso ki sinjiw gen ifasora ki sinjiw gen o sigirora o koro juma ki faso feri ifaso ferile isinji munu be sigidara i faso feri munu fe o bena sinjiw gen gabo o sigirora o ka dokolo kan ko liye ka faso boshi ala kana sawaba be nam Allah ta'ala ko sitige ala kumana masamina asigorotara was-sariqu was-sariqa ako son cemane so musuma faqta'u aydiyahuma ako ayu nyangata ayu tige flatige jazaan bima kasaba ko nyangata libeke o ka toroye o ye femimbara nakalan min Allah akoni nyangata e ka bosi tiga ala yo wallahu azizun hakim ala e masabaye ala e chenye masa kore jima ne masa kidio kitike ko chekai an karamo pado timbe segu batwar karamo ale tima foti ko ala e chenye masa na minge ko chekai ora ko jifaso javala no konna ayi osro ayi ngolo madda le ka bolo fla fo nyogo ka joro ko kara ka adabo shara ka mara yorora ate lafi yoro mina ko ye fen sara ye o ye min bara o ye nyangata ye diya so tan ye o ni masoro kam na fana bi koti ne abeka jantora o ko so kira ko ako haramu doromi kele faso javalin nafuru doromi kele ako kullu lahmun nabata min al haram fa nara awla biha ako sugo arabu kan na jugo sugo na falina o kore niwo ni nala mona ne haramu ye ko fuite o wasa diya su ne lahara diya su tora ne lahara janeme ura ni kuma nun bebe kanga yero koroshi ma juli bi yere mai denfe chugumina ni yere fana balura faso nafurura haramu sraka ima furuke folo o haramu doni bi i juli tia ni nana furuke ni denfe on fen soro den juli tia ni be wolo o den juli tia ni mana wolo a bebe ke bandiwe ka ke danga dewe ni ya ci kwa kata sugaro sa beta sumara sa fuite o lase mo min balura haramu ya rabbi amma nyina ala fa ala kana kishuma ala ka ke kira na sumo bunya ko so sala ala muhammad nam faman taba min ba'di zulmihi akon ne mamin ni misra o kof ye faso feri minge ye faso tonyoni minge ni misra o kofe ka soro toybolo ambe o dakan ka soro toybolo ni misra o kofe ka soro ima dese ngwa asoro bani bolo ere desera itise ka fuisro ka faso hake siguma iye susote mintia itise ka fuisro ka susote sigama me ma hake minde me balo o susote na ikira sababu ye ka nyagban lase uma ikira sababu ye ka osigo ka lukono o tise ka balo o halalara iyo ka mangosa ere desele ngo fe itise ka siga hale ni ko itubira la konte ka tubi mene mamin nimisara ka setoye i faso nafuru min détourné i susote nafuru min détourné i sera ka sege ka susote ka nafuru sigama ka faso ka nafuru sigama wa aslahu ka kla ka nyeli ke fa inna allaha yatubu alaihim ala bi yafa o tigira mogoma jomi ninke ka kla ka nimisa ka a walifen o sege ka to ayarma dese ko ala yafa masai hine masalo ko inna allaha ghafurur rahim ala yafa masai hine masalo
ya rabbi amanyina ala fe ala ka anke jo nyuma angana do a haramu kono sangu kake nam duruna fatisi kapa nam akwa duruna المفسد والفاجر لوطنه ako tiyanin kela ane fasigi mɔgɔ dɔ yɛrɛ ye tiyani ye mais jɔn ŋaniya de bɛ segin i ma mɔgɔ dɔ ye tiyanin kela ye mɔgɔ dɔ yɛrɛ kotugu ye ni ye tiyani ye o tiyanin kela kelen kelen bɛɛ a ŋaniya bɛ segin a ma o kosɔn kira ko iyyakum wal ikhlas wa ihdaru niyya fi jami'in ahmalin wa aqwalin wa ahwalin wa zahir wal batin ko ayan ŋaniyaw ɲɛ a kana kɛ tiɲɛni kɛla gunu ni bangili bɛɛ la a ye baara ɲuman kɛ a ye ŋaniya ɲuman ta gunu ni bangili bɛɛ la kuranɛ ko man amila solihan wa man asa fa alayha ko ne maa min ye ɲuman k'i ya k'i yɛrɛ ni min ye juguman k'i ya k'i yɛrɛ nin bɛ hakili jigin politicien jugu dɔ la ma fɔ politicien man ɲi dɛ politicien ɲuman bɛ a juguman bɛ a bɛ hakili jigin a juguman dɔ la k'u mana firiki cogo o cogo n'i taara ɲɛfɔ ale fɛ ale bɛ solution sɔrɔ ka d'i ma don dɔ cɛ dɛsɛlen dɔ y'a da a muso ɲɛ kan muso bɔgɔcɛ tɛ kamalenkɔrɔ ye maa min y'a fa to i kɔsɔn k'a ba to i kɔsɔn k'a sinji to a kɔsɔn k'a faso to i kɔsɔn ka na sigi kelen kɔsɔn kuma ma ɲɛ fo i k'a walo a ɲɛ kan denw bɛ bɛ kule mɔgɔ bɛ bori ka na a bila a bɛ i bɛ kamalenkɔrɔ fɔgɔlen firifiri tɔ ye a ye n bila ni n m'a faga ne tɛ ba lasina den a cira kilɔti sama bɛ bɔ a wo fɛ mɛ fɔgɔli belebele a tɛ se k'a bolo bɔ maa bolo kɛnɛ ma a y'a da a muso ɲɛ ka muso kirina ka bin muso ma bɔra a ye muso jigi ka dɛsɛ muso ma fuɲɔ sama tugun a y'a ɲɛɲini ka dɛsɛ a hakɛ nana jigin politicien jugu na a taara ka taa langaliyara a fɛ a y'a langalaya fɛ ale yɛrɛ bɔra a ko nin tɛ solution bere ye koyi nin ka nɔgɔn a ko i b'a to ne dugu tilanna dɔɔnin i bɛ nin jɔ kari kun na ni kamalenkɔrɔ dugu tilanjaraba min sɔrɔ i b'a wele ko a k'i ɲɛ ma ko banabaatɔ degunnen b'i bolo i bɛ maramafɛn labɛn n'a tugura ko ni donna bon kɔnɔ n'a dɔnna a dɔnni i b'a fura a tɔn na n'a binna i bɛ a ci ka kun ci ka kana fini bɔ a la k'i muso sabatɔ nin ka fini bɔ a la k'a ta ka bila ɲɔgɔn kan n'i y'u bila ɲɔgɔn kan i bɛ taa muso somɔgɔw fɛ n'o k'a ka di i b'a fɔ a man di ko i bɔra taama na e nana walicɛ sɔrɔ ne muso ye ko i dusu ye kɛɲɛ ye ko e y'o bɛɛ faga julakana ko kɔlɔnjugu yiri o politicien jugu ne ale ka wolo kɔnɔ ale ye dencɛ kelen sɔrɔ a ye plan min tracé ka di cɛ taara jɔ kare kun na ale dencɛ kelen nin borobaatɔ nana bɔ a kan a y'a wele o donna bon kɔnɔ a y'a walo ka o kun ci ka fini bɔ a la k'a bila muso langolo fana kan dugu jɛra mankutu bɔra yɔrɔ bɛɛ ko cɛ ye walicɛ dɔ sɔrɔ a muso kan a y'o fila kun ci tile kɔrɔ tara politicien m'a dencɛ ye a ko a bara taa n bɛ taa lajɛ a taara sɔrɔ ale dencɛ kun cilen don ale min y'a kanu ko mɔgɔ den ka sa ala yɛrɛ y'ale den faga ka fara kan ŋaniya juguya man ɲi a y'a dusukun kalasiya a ye ɲuman miiri ne mɔgɔ ye n'o kɛra wasa bɛ naam seydi a tɔni boli a ko sitigi ala ye fɔli kɛ a ko aw ka filɛli kɛ tiɲɛnikɛlaw kɔ laban kɛra cogo di maa min ye tiɲɛni kɛ ka faso janfa k'o faso janfala ninnu ko o laban kɛra cogo di ala y'o kɔ kɛ cogo di o ka denbaya labana cogo di nka ala bɛ si di tiɲɛnikɛlaw dɔ ma a bɛ si di ma k'i fanga ban k'i se ban k'i nagasi k'i bila i yeba jugu bɛ b'i ye hali ne fɛn ma fɔ aw ɲɛ bɛ faso janfala caman na ala y'o dɛsɛ k'aw kɔkuru k'aw bila k'aw dɛsɛ k'aw fɔgɔn ka bila k'aw kɔ tiɲɛ maa si bɛ si tɛ o kɔfɛ ko a kana kɛ o ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ne sababa bɛn walahi an ka waati tɔ man ca o bɛ ne hakili jigin dɔnnibaa ba dɔ ka kumakan na ale sigira n'a ka mɔgɔ ye dɔɔnin
a ko wallahi o dɔnniba nin ale sigira don dɔ n'a ka mɔgɔ ye ale sigira n'a ka mɔgɔ ye don dɔ a ko o fɛ a ko wallahi a ye fɛn naani fɛn kɔnɔya naani fɛn naani dɔ lakale o fɛ walima fɛn 7 an bɛ o kɛ ka baara kun ci bɛɛ ka o ta ka filɛ n'a mun ta bɛ yen wala ale dɔnniba nin ale kumana a ko duniya ye kɔnɔya 7 de banki duniya a ko duniya ye kɔnɔya 7 de banki Traoré na a ko a kɔnɔya 7 kelen-kelen bɛ kɔnɔya kelen-kelen bɛ kɛra filandenw ye a bɛ bɛn den 10 na ne teliyara a ko o bɛnna den 10 ani 4 ma na a ko nka anw ka diɲɛ mɔgɔ ye den 7 faga ka den 7 to yen diɲɛ ka kɔnɔya 7 a bɛɛ ye filandenw ye a bɛnna den 10 ani 4 ko diɲɛ mɔgɔ ye den 7 faga ka den 7 to yen i tulo ma da o diɲɛ kɔnɔya fɔlɔ a ko o le ye silamaya ani limanaya u y'a ka kɔnɔya fɔlɔ den 2 ye den fɔlɔ ye silamaya ye filanan ye limanaya ye walima i k'a fɔ den fɔlɔ ye limanaya ye filanan ye silamaya ye parce que mɔgɔ bɛ limanaya fɔlɔ ka sɔrɔ ka kɛ silamaya ye mais ni kɛra silamaya ye ka sɔrɔ limanaya tɛ yen e bɛ silamɛw tɔgɔ tiɲɛ. Badu an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye Burkina Faso Worodara la ka sanga ni Alakiraba bangeli nisɔndiyali yirali ye silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba bɛ diɲɛ kɔnɔ Jamiyatu Ansarudine o bolofara bɛ Worodarakaw fɛ u ye nisɔndiya kɛnɛ min sigi ni ka ɲɛsin Sedulu Jidi bangeli ma min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'aw fo k'a wale ɲuman dɔ sanga ni waati aw ka ɲamadali la Ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra Ala ka kɛ kolosuma ni basigi ka don diɲɛ kɔnɔ ni mawludiden yɛrɛ hɔrɔma ye k'a barika don kɛnɛ sigibaw la foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'a ta ka di silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ni silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ ma an fana an karamɔgɔ Seyidu Sharif Usman Badane Haidara k'Ala k'a n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na shukran lakum ala ka tanga kono Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira ala gira ya Mamado, Taki Ulai Mamado,